An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye tarata ye mɛ kalo tile 7 san 2024 aw ka wuladafɛ kibaruyaw u faama bɛna tali kɛ min na o ye maa 2 olu fatura dogofirikaw fɛ Masina mara la. IPRD Katibugu maa dɔw kun taara so jɔ ale kɔnɔ a ko kun taraba bonyana kosɛbɛ nka tribunal y'a yira k'a fɔ ko so ninnu ko k'u ci ka bɔ yen ko min ye IPR ye a k'a ka baaraw continuer. Burkinakaw ka jamana ɲɛmaa ale ye donbolo kɛ a ka sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛminɛnw ale ni nɔgɔw la k'o d'u ma san kɔnɔna na. Basiru Jomayi Jakar Fayi a ka jamana duurunan n'a taar'o kɔnɔna na ka taa ɲɛda o jamanakuntigi kan o kɛra Alassane Dramane Ouattara ye bi nka bisimila maa min fɛ u ka pankurunjigi kɛnɛ kan o y'u ka jamana ale vice président n'o ye Cɛmɔgɔ Meyile a ka sɔrɔ ka taa faama sigiyɔrɔ la. Irisi jamanakuntigi n'o ye Vladimir Poutine ye ale a ka kalikan kɛ bi fanga ta ko duurunan nin o ye a fɛ. An ka nɛgɛsobolila Yaya Jalo ale ye se sɔrɔ Tour du Togo la ka kɛ premier ye. Nɛgɛsobolilaw kɔni u fana b'a ka tile 2 in na sabula u fana ka baaraw a bɛ ka nɔbɔ. Nin ye kibaruyaw la kumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye hali a tɛ mɛn sɔɔni dɔrɔn. An y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ Kulukorokaw fɛ yen sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen n'o sigilen don sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la bagan maralaw ni mɔnikɛlaw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen o kalanso in kɔni a fan caman taara jɔ mɔgɔw fɛ k'a kɛ u sigiyɔrɔw ye. Sɛbɛn min kun dira maaw ma o tun ye a y'aw sigi yan yanni an mago ka se an ka yɔrɔ ma o yɛlɛmana ka kɛ an t'a dɔn an tɛ wuli ye. Tuma min na IPR nana ko ale bɛna s'a ka yɔrɔ ma ko k'a lamini mɔgɔw ko ko mini yan wa ayi dɛ a tɛ se ka anw wuli bi a tɛ se ka anw wuli sini aw kumana aw ɲɛ t'anw ka sow jɔcogo la wa aw bɛ se cogo di ka na ko an ka wuli ka bɔ yen. An yɛrɛ taara kɛnɛ ka ye ka taa so ninnu lajɛ ka kogow lajɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen lajɛ a don an ye min ye an ko jɔn ko ala IPR ta y'a ka ko ye nka komi a tun bɛ kiiri la an ko k'an bɛ ka kiiri kɔnɔ avril kalo salen kiiri ko IPR ma ko gɔrɔsi filɛ nin ye maa maa b'i ka kɛnɛ kɔnɔ n tɛ dɔw y'u ka so ci o dɔw y'u ka yɔrɔ ci ka bɔ yen pewu k'u ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa kɔsɔkɔsɔ nka dɔw ko de ko fo ayi n'u ma fara u b'u fara dommage kan nin na o k'olu ti taa dɔw fana y'u ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɔ yen fana olu y'u ta fana fɔ nka sisan kiiri y'a bila yɔrɔ min gɔrɔsi de bɛ yen a fɔ o ma ko décision de justice ko k'a lawaleya Kulukoro gouverneur baara b'ale de bolo sisan sa yaasa ka se ka nin lawaleya IPR mɔgɔw ka kogo tɔ u k'a jɔ k'u ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen laminɛ n'an bɔra yen e ko an tɛna Balabugu Kuluju fana na de parce que maa minnu kɛlen filɛ ka étage baw jɔ nin ye a bɛ université domaine kɔnɔ dɛ université ta don dɛ u bɛ Sonsorobugu u bɛ Sonsorobugu université ka domaine don dɛ an kɔni t'a dɔn a kɛra cogo min a kumaw bɛ sen na o IPR janjo ma ban Balabugu Kulujukɔrɔla janjo o fana na daminɛ don nataw la an y'a fɔ aw ɲɛna kuma daminɛ na Segu mara la bi min ye dogofirikaw fɛ ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Kinbiri Wɔrɛ n'o ye Moribo Kinbiri ka yɔrɔ ye maaw tun bɛ malokan de la yen malokan in a taara laban sitanɛ na fo ka taa se maa 2 o fatura an bɛna kuma di dogofirikaw yɛrɛ ma waleya in kɛra cogo min u ka kɔn k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ani ninjugawale ni bamancawale kɛlaw kɛlen don ka taabolo min ta bi dogofiri kɔnɔna na an ka sɔrɔ ka tila ka o fana lamɛn nka a bɛ waati jan bɔ maa ninnu u dagayɔrɔ a kɛlen don yɔrɔ caman ye nin fan ninnu na tiɲɛ don sɔrɔdasiw ka wulikajɔw olu bɛ kɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ yen nka bi ta kɛra cogo min an ka jɛ an ka o lamɛn. Bi sɔgɔmada in na n'o bɛna tarata sɔgɔmada in na ma
no to kalo tile wolofla san kalo duru na ye ani san ba fila ni muga ani naani san ye n'o bɛ bɛn tarata ma ka bɔ ka nin kunnafoni in di ma kunnafoni in bɛ mɔrɔbɔ kinbiri wɛrɛ de kan malokanaw taara malokan yɔrɔ la bi sɔgɔmada in na malo baarakɛlaw jadisiw nana bi u ka mɔgɔ fila tora la mɔgɔ fila belesera o mɔrɔbɔ kinbiri wɛrɛ a bɛɛ ye kɔfɛn tiɲɛnakaw dɔgɔfirikaw ye de a bɛɛ ye dɔgɔfirikaw ye mɔgɔ fila kɔni tora la mɔgɔ fila belesera mɔgɔ fila min belesera taara n'u ye jabali surasi kan na ka t'u furakɛ jabali kan dɔgɔtɔrɔso la ka t'u furakɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya ko la hali bi mɔgɔ ninnu dagalen don a yɔrɔ kelen na yen hali sisan o kɔfɛ wayila ale bɛ kolongo mara yɔrɔ fɛ depi kunasini ko fo bi jadisu kɔni bala ka fara ɲɔgɔn kan a yɔrɔ in na yen mɔbili kɔni taara mɔbili 3 ani moto caman na kɛ ban a b'a kunnafoni yɛrɛ kɛ faamaw ma pour que solution ka se ka sɔrɔ a la bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ minnu bana ala ka nɔgɔya ko la ayiwa aw tɛ dogofiri k'a ti masina k'a ti segu ka ye moribo kinbiri ale ye yen mɛri de fana ye ni y'a mɛn ko kaw nefu ni kaw fɛn dɔrɔn o ye dogofiri kɔnɔna ye aw ye yangaw ye aw yɛrɛ ti yanga yɛrɛ ye aw kɔni ye bamakɔkaw kuma tɛ segu ka ya kɔni dɛ waleya in a bɛ ka juguya ka taa fɛ min ye dogofiri mara maaw ye u ye min lakɔlɔsi ko in taabolo kura la an ka jɛ k'o lamɛn parce que mɔgɔ ninnu b'a lajɛ de foro minnu bɛ yen n'o bɛ t'u da la i y'a mɛn hali n'a sɛnɛ waati n'u ma se ka a bali o b'a to a mɔni tɛ sisan ni a sera kan ye i b'a sɔrɔ dɔgɔkun kelen kɛ don o don bɛ n'u da yen nɔ ka mɔgɔw kɔnɔ mɔgɔ min nana da k'e kɔnɔ ani e bɛ ka nali la n'a foro la i fɛɛrɛ fɛn o kɛ o ɲɛ b'a la ala ka bɔn o kura salon ko y'a kan ka denmisɛnninw na u y'a ye malo dɔ bɛ dɛrɛnda la u y'o kan na mɛ fɔ b'a kan na k'a fara ɲɔgɔn kan mɛ fɔ a bɛ gosi don min na o taara ka taa semani marifa semani de sigi ka ɲɛsin dɔgɔ ma mɔgɔw nana ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw tilan o ma foyi fɔ ko mɔgɔ ma se u ma se olu na ma foyi fɔ nka kuma ka jama koli kuwa donc waati min na n'u ye dumuni daminɛ sisan k'u bɛna baara daminɛ ma u ye mɔgɔw sigilen to ka dɔ de tun bɛ ka taama ka taa fan fɛ yan'ale ka surun ɲɔgɔn na u y'ale bon depuis y'ale bon n'u m'ale sɔrɔ o mankan ye tɔw bɛɛ boli mɔgɔw bolila ten nɔ donc a kɛra sisan u boli mɔgɔw nɔfɛ ka marifa ci mɔgɔ kana mɔgɔw la nka ala y'a kɛ donso minnu bɛ yen nɔ olu fana bɛ marifa ci ka t'u nɔfɛ donc u ma se ka mɔgɔ sɔrɔ u bolila n'o tɛ a don yɛrɛ bamakɔ kura a tun tɛ nɔgɔya an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka kɔɲɔ nɔgɔya sinon mɔgɔ ninnu bɛɛ k'an suit de koyi u b'an suit de près bon foro fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ kungoda la olu bɛ to ka mɔgɔ de bila yen nɔ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen ni mɔgɔ tɛ dugu jɛlen fɛ la n'a kana fara olu kan kuma ka mɔgɔw kɛlɛ ta bon n'u ye nin kɛ tan sisan u tɛ bɔ ni foro da in na ɲinan bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ mana taa nin nɔfɛ nɔ tant que n'u ma taa sufɛla de fɛ ka taa jan da c'est à dire depuis fitiri i y'a mɛn u bɛ taa depuis sisan fitiri o b'a sɔrɔ olu wulila u bɛ taa waati donc u bɛ taa jan da k'u kɔnɔ o yɛrɛ n'a bɛ taa jan da o la a b'a kɛ maa caman de ye n'a y'a kɛ maa caman ye u si tɛ ka dan kɛ donc u b'o yɔrɔ haramu ye tɛ nin nafolo in tɛ ka kan ka bɔ mɔgɔ caman fa yɔrɔ la ye ala ka kisi kɛ. min ha yarabi ala ka kisi kɛ hali bi an bɛ taa togokaw fɛ yen togo yanni togo cɛ fɔlɔ an bɛ taa duwanzakaw fɛ yen min ye dugu jukɔrɔmugu dɔ ye ale fana pɛrɛnna duwanza cercle kɔnɔna na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɔni a bɛnna ni faliwotoro dɔ tɛmɛtɔ ye faliwotoro in ale kɔni bɔra boni yan fan de fɛ u y'a jira k'a fɔ ko maa fila min tun bɛ faliwotoro in kɔni kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ni tora waleya in senfɛ min ye boni yɛrɛ kɔnɔna ye bi mali woromasiri tabaw u
olu kɔni yɔrɔ ka jan yen na nka yelen don k'a fɔ ko min ye terorisiw ye halisa u bɛ dugu in kɔnɔ sira dun a tigɛlen don nin waati in na ka taa Gawo maa si tɛ se ka bɔ tuguni mobili la ka taa Gawo sira ale tigɛlen don nin waati in na sabula armée bɛ labɛn na yaasa ka se ka a lajɛ baaraw bɛ se ka kurakuraya cogo min n'an taara Togo an ka nɛgɛsobolilan min bɛ yen n'o ye Yaya Jalo ye ale filɛ nin ye ka médaille kura sɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko maillot jaune k'o fara a ka ŋanayaw baaraw kan nɛgɛsobolilan in dimanche mai kalo tile 5 ale kɔni n'a si bɛ san 27 la a yɛrɛ bangera janvier kalo tile 15 san 1977 ɲɛnakaw fɛ yen Sikaso mara la ko a filɛ nin ka Mali tɔgɔ layɛlɛ fo sanfɛla la koyi jɔnjɔn belebeleba min bɛ Kotonukaw fɛ yen sa ni o y'olu ka Grand Prix ye ni o ye nɛgɛsobolila 60 bila ɲɔgɔn na a bɛ fɔ masa ko circuit fermé n'o o ye kilomɛtiri 104 ye ko Yaya ko k'a y'a daminɛ aw ka taa sa a ye bila ɲɛ a y'a to fo u ye kilomɛtiri 20 boli tuma min a nana ka na tɛmɛ o la ka tɛmɛ a ye ko k'a bɛ n sɔrɔ ɲɛfɛ jɔnjɔn a taara ka di Mali ma min ye Sidi Bagayogo ye an b'ale fo yan sabula min ye an ka cɛdenw ye u bɛ labɛn na yaasa ɲina an ka mɔgɔw fana bɛ se ka taa JO la cogo min o baaraw bɛ sen na nɛgɛsobolilaw depuis Ala ka JO da olu sen ma y'a kɛnɛ ka Mali tɔgɔ la n b'a dɔn k'a fɔ baaraba fana bɛ sen na Jeux olympiques ko in na Mali bɛ se ka yeko ɲuman kɛ yen cogo min sɔrɔdasiw kalo o kalo olu bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kɛ yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ɲɔgɔn dɔn ani ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wolomasiri ta b'a bɛɛ lajɛlen kan fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ko nin kalo in ta o tun bɛ pankurutigiw fɛ n'o ye base 101 kɔnɔna ye Senu baara in ale kɛra juma tɛmɛnen nin kun y'a siɲɛ 2nan ye sa u ka laadala min ye farikolo ɲɛnajɛkɛla fɛn fɛn wolomasiri tabaw ka ko kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye colonel Sajo Kamara ye ale min ni a ka wuli ka jɔ n'a ka timinadiya n'a ka galabu kɛnɛya bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔ o la bi ka kɛ n'an ka wolomasiri tabaw ka baara ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko chef d'état-major général ka laɲini don n'o ye Umaru Baru ye Baru kɛlɛtigi a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye chef d'état-major de l'armée de l'air n'o ye ne yɛrɛ denkɛ ye n ka petit-petini général de brigade Alu Boyi Jara ale fana ne ka petit-petini tɛ yan k'an ka don avion kɔnɔ n k'i sigi n kɔ Albatros Nalenkuranin Senu n ko Seydou Umaru i sigi yan Bubu Babɛl i sigi yan Ɲang ta kɔfɛ Alu Boyi n'i sigi n kɛrɛfɛ ni n dɛsɛ sɔrɔ i b'a fɛ k'u ti don n ko n'a ti don a y'a to yen Alu Boyi Jara ko in kɛra ale yɛrɛ ka kɛnɛ ka Senukaw fɛ yen colonel Sega Sisoko ni ale bɛ finitigiw ka farikolo ɲɛnajɛ ko kunna sa ale fana tun b'a kɛnɛ kan ale ni maa caman minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye sabula minisiri bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan maa ti to kɔ k'u kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ sugu bɛɛ lajɛlen yan'u k'o daminɛ fɔlɔ k'u ye taama kɛ taama kɔfɛ u tilara ka boli fana fara a kan wa u ni Sajo ye nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ han a yɛrɛ b'u ɲɛ Sajo bi cogo min ma ale anw ɲɔgɔnna tɛ koyi ale kɔni bɛ taa fa bɛɛ o kiba k'u ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban tuma min minisiri ye bonyamasegin kɛ wolomasiri tabaw ye directeur de sport n'o o ye Sega ye général colonel Sega ale fana fora kɛnɛ kan ka taa se maa o maa n'o sen sɔrɔ kɛnɛ in kan na k'a bɛɛ lajɛlen fo ko kalo wɛrɛ ta minisiri y'a jira k'a fɔ k'o na kɛ yɔrɔ wɛrɛ ko sabula min ye baara in ye a bɛ k'a to sɔrɔdasiw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn kibaruyaw sɔrɔ a ka fisa ni kɛlɛkɛdagaw ye a ka fisa ni biro kɔnɔ baaraw ye wa a b'a to fana kibaruya minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ nɛgɛjuru siraw ni fɛnw fɛ ni maaw gɛrɛla ɲɔgɔn na tan cogo la a ci caman bɛ yen a bɛ se ka fɔ wa min ye magɔ in fana ye n'o ye farikolo farifoni ye fana o fana cɛ ka ɲi kosɛbɛ wa min ye sɔrɔdasi minnu fana kan ka taa kɛlɛdaga la olu caman bɛ n'a kɛnɛ kan ye yaasa k'u fana ka kimɛli tɔw kɛ yanni u ka taali cɛ minisiri kɔni ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko k'an bɛn kalo wɛrɛ kɔkan kibaruyaw la Burkina jamana furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye
kunungo ndene ale ye minanw ta ka di a ka sɛnɛkɛlaw ma a n'a ka baganmɔnaw min ye tracteur 400 motoculteur 239 moto pompe 710 olu bilara sɛnɛkɛlaw ka bolo ka yaasa u bɛ se ka sɛnɛ yakubaya cogo min ye moto ye n'o ye moto min bɛ kɛ ka baaraw kɛ sa o 714 ko nin bɛɛ lajɛlen dira sɛnɛkɛlaw ma yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka galabu ka sɛnɛ bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min san tɛmɛnenw la u ye mun sɛnɛ tɔni na ko ɲinan ta k'o ka ca n'o ye kosɛbɛ yaasa burukinakaw bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min salo ko u ye tɔni 2000 u y'o de sɔrɔ n'o o ye da dumunifɛnw ye jɛgɛ u y'o fana dɔ sɔrɔ min ye zen u ka jamanakuntigi ale kɔni ye tɔni 60 ani 8 964 a y'o de d'u ma engrais la min ye produit ye sa n'o ye produit phytosanitaire ye sa a y'o fana d'u ma ka taa se semence ma n'o ye sumansiw ye olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa ko n'i y'a musaka bɛɛ lajɛlen jateminɛ a bɛ taa se fo miliyari 70 miliyɔn 277 ka taa se 426 ma ko o de donna ni minɛn ninnu na burukina fanga ɲɛmaaw fɛ k'a di u ka sɛnɛkɛlaw ma nka kapitɛni ko nin bɛɛ dilenw ma ko fɛn bɛ da ka di ko samiya ma ɲɛ n'u bɛ ji bɔ yɔrɔ o yɔrɔ keba miliyari 70 miliyɔn 200 ani kɔ o ka ta ka d'aw ma aw ka tila ka n'aw jɔ ko wayi ko lɛtiri ma bɔ bobo ka taa waga ziɲarikaw ma nin sɔrɔ pokaw ko ta a ko n'o kɛra k'u bɛ ɲɔgɔn ye sira wɛrɛ la dɛ aya n'a bɔra yen Senegal jamanakuntigi n'o o ye Basiru Jomayi Jakar Fayi ye ale taara kɔnɔwarikaw fɛ bi taama na taama min ni a kɔni kuma kun fɔra a mɛnna pankurun a y'o ta Senegalikaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 11 a taara jigin kɔnɔwarikaw fɛ yen bi min ye Basiru Jomayi Jakar Fayi ye Félix Houphouët-Boigny tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ kan a kunbɛnna maa min fɛ sa o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi dangan ye n'o ye Cɛmɔgɔ Meyile kɔni y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn risa i nali diyara an ye bisimila i n'an bɛ ku sisan sa an ka don pankuru kɔnɔ an ka don mobiliw kɔnɔ an ka Abidjan cɛ ci ka pɔn n'o ye pɔnkɔrɔ ye k'o tigɛ ka taa Rivera la kɔnɔna na jamanakuntigi sigiyɔrɔ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a taara yen Ado yɛrɛ y'a kunbɛn u ye hakilina falenw kɛ mun ni mun kan u jamana filaw u k'u bolo don ɲɔgɔn bolo baara minnu na o tɛmɛnen kɔfɛ CEDEAO ko kumaw bɔra a la jamana minnu bɛ u laminiw la u y'olu kumaw fɔ basigibaliya ni ninjugawale ni bamancawalew kɛlɛli fo ka taa se farafinna ni farajɛla olu ka bolo di ɲɔgɔnma minnu bɛ yen u y'u da don ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye Basiru Jomayi Jakar Fayi ye a kɔni y'a jira k'a fɔ k'a nisɔndiyara kosɛbɛ k'a nana maakɔrɔ lamɛn maa min n'o bɛ ko caman faamu n'o ye maa mafalenba ye farafinna bi an fanfɛ bolow fɛ wa sigiɲɔgɔn min don fana ani sigiɲɔgɔn tɔw fana tɛ kelen ye n'i ye Jomayi Fayi ka sigili don lajɛ Alassane Dramane Ouattara ale ma ye kɛnɛ kan avril kalo tile 2 a ye maa min bila ka taa o ye Cɛmɔgɔ Meyile n'u ka jamanakuntigi dangan ye o y'a sɔrɔ min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye ale de fana tun bɛ Faransikaw fɛ yen ci la a kɔni y'a jira k'a fɔ k'u na to ɲɔgɔn bolo balimaya ni badenya ni sinsiya la ani sigiɲɔgɔn ɲuman b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ka tila ka o sinsin Jomayi Fayi an bɛ se k'a fɔ a bɔlen Moritanikaw fɛ yen Gambi ani Guinée Bissau ko nin ye a ka taga yɔrɔ ye sa ni o ye Kɔdiwarikaw fɛ yen ye ko o de y'a to a taara yen ka t'i ɲɛda olu fana kan ko sabula a y'a jira k'a fɔ ale kɔni a tɛna ɲinɛ maa si kɔ nka kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko min ye furancɛla fangaw sigilen don jamana minnu na Mali Guinée Conakry Niger ale ni Burkina Faso e ko sɔngo de tɛna t'olu taama la parce que a bɛ n'a fɔ Senegali olu sinon ko in daminɛ na n'i y'a ko jateminɛ a taa yɔrɔ fɔlɔ bɛna Moritani ma jatew dun y'a jira k'a fɔ ko a kun kan ka wuli ka taa Gambi de fɔlɔ nka ko bɛɛ tilara ka falen sabula ale yɛrɛ
aka sigili akunte fa ka kɛ mankan ye ale tun bɛ fɛ dɔrɔn ka taa cour suprême na ka ci ka kale ka sɛgɛ mais a y'a sɔrɔ jamana kuntigi ye kɔrɔ ye fɛn caman sigi sen kan a bɛ k'olu latile yaasa jamana ale ka baaraw bɛ se ka to sen na cogo min na Ousmane Sonko ale kɛra premier ministre ye ko nin y'o kalo kelen ye bi kalo kelen in kɔnɔna na k'a bɛ ka falen don sabula a yɛrɛ y'a fɔ k'ale ka gouvernement k'o ye falen gouvernement ye min ye Sonko ye a ko ko nin waati in na jɔyɔrɔ min b'ale bolo n'o ye Ziguinchor maire ye k'a jɛr'o kɔ baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'o a kun b'o la impôt kɔrɔ k'a jɛr'o fana kɔ sabula ale bolo i man k'i to dɔ la ka dɔ nafolo ta i man ka to e min ye ɲɛmaa ye i ka kɛ misali ye bi kɔni wɔlɔfɔw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko Ziguinchorkaw ko olu kɔni ye kibaruya in sɔrɔ k'a diyar'u ye kosɛbɛ sabula min ye Ousmane Sonko ye a yɛrɛ n'a nɔfɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in ka ɲi Senegalikaw fɛ yen parti min bɔra fanga la sa ko k'u ka taa député kalata la joona ko nɔn tɛ ko olu u sɛgɛnnen don kɛba k'i bɔ fɛn na yɔrɔ min na k'i ka makɔrɔ n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ k'i fili kɛrɛfɛ k'i ma deli ka ɲɛmaaya kɛ a ma ɲi dɛ hali mankan min filɛ an fɛ an ɲɛna ko mun don o dɔrɔn de don n'i ye ninnu groupe ninnu dɔw mɔgɔ wele k'u ka ambassadeurs ni fɛnw sa ma an ti foyi mankan mɛn o mais ninnu de ko k'u t'o kɛ k'u débrouiller u ka élection kɔnɔ a dun mankan bɛ a bɛ kɛ mankan ye dɛ parce que u tɛna n'u da de o tant que jɔ hali ni bon a ka ɲi sinon a ma nɔgɔn dɛ Sonko k'a k'a jija sa ko baara foyi man ka kɛ a la nin waati in na opposition mɔgɔw bolo ni législative n'o ye député kalata n'o labɛn ni baaraw tɛ ye sabula k'a musaka n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen bilara sen kan Macky Sall fɛ yanni a ka taa ko donc k'u teliya k'o sigi sen kan yaasa ni ninnu ma bulon seere ka mɔgɔ dɔw b'u jɔyɔrɔ la ka fɛn dɔw yoba dɔɔni n'u girinna ka taa u b'a jɛ dɛ ayiwa n'an bɔra wɔlɔfɔw fɛ yen Nigériyakaw fɛ yen a bɛna kɛ baara ye dɛ Nigériya ko l'Américain jamana ni Faransi jamana olu kɛlen don ka bɛnbɛn ka tɛntɛrɛn ta ka ɲɛsin Nigériya ma nin waati in na ale ni an dafɛ jamana mɔgɔ caman ko sabula k'u kun ye layidu d'u ma k'a fɔ ko Faransi ni Américains k'u ka sɔrɔdasi minnu bɔra Nigérikaw ni Mali fɛ yen k'u na bila yɔrɔ ɲini u la ko Tinubu ye taako caman kɛ Élysée kɔnɔna na Faransikaw fɛ yen a kun ko ko fɛn kan ka kɛ hakili jagabɔ ni basigi kuma ye min ye Mali ni Burkina ye ale ni Guinée ka taa fara Niger kan k'olu dafɛdugu jamanaw sigiɲɔgɔnw caman bɛ k'a fɔ ko nin waleya in k'a bɛna na ni gɛlɛya ye olu ka jamanaw kɔnɔ Tinubu dun ye uhun laminɛ sisan ko minnu kan ka taa yɔrɔ min n'o ye Mauritanie ye ko yen fana ko mankan wulilen don Mauritanie mɔgɔw fana k'olu fana ko ayi u t'a fɛ mankan ka wuli ni ninnu ma ɲɛ ko kɔ u bɔra jamana minnu na k'u ka taa yen Tinubu kɔni komi ale de bɛ CEDEAO ɲɛmaaya la nin waati in na k'a kuma cayalen don kosɛbɛ ale yɛrɛ bɛ wele nɛgɛjuru siraw fɛ min ye ɲɛmaaw ye u b'a ɲininka o tuma na anw ka sɔrɔdasidenw don wa min ye Nigériya yɛrɛ fana kɔnɔna na bi Nigériya wasabulon mɔgɔw olu fana y'a jira k'a fɔ ka lɛtiri kɛ k'a ci Tinubu ma ko Ala ka n'i ci dɛ an ka jamana i kana hali kana a kana jigin kɔnɔ k'i bɛ ninnu ka tubabu sɔrɔdasiw la na anw fɛ yan ko a tɛ bɛn u ma bi a tɛ bɛn u ma sini wa ko Tinubu talen filɛ nin ye denmisɛnw ka kuma e t'o la dɛ a dalen don pɛnpɛrɛn ka marito kɔrɔtalen don sanfɛ u bɛna jigin kuma o kuma maa si t'o dɔn Lamini jamanaw n'o ye Mali ni sigiɲɔgɔnw ye Burkina sigiɲɔgɔnw ka taa se Niger ale ni Laginɛ sigiɲɔgɔnw ma olu ko tiɲɛna a ka gɛlɛ olu bɛ fɛ sa lafiya ka don ni Mali ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ u bɔlen don CEDEAO la Mauritanie min fana kun y'i kun don a ko kɔrɔ o tɛ CEDEAO la wa o fana ka mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko ayi Tinubu yɛrɛ fɛ yen assemblée fana wulilen don k'i jɔ kɛra baara ye cɛkɔrɔba bolo ne m'a fɔ a ye n ko Faransi taga in bɛɛ ti ɲɛfɔ u bɛ bɔ ka na min fɔ aw ɲɛna micro la c'est bien tout est bien le président est bon o tɛ tɛmɛ o la dɛ o ye min bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna de ye Nigériya kɛlɛ in kɔnɔna na kunnafonidila dɔ bɛ yen ko Daniel Okuyu ale bɛ jɛkulu kɔnɔna na minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Fondation de journalisme k'a tununa nin y'a dɔgɔkun kelen ye
kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko a n'a somaw kɔni ye ɲinini kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ juma don wa ko min ye Nigeria jamana ɲɛmaaw ye u ye kamalen u y'a minɛ yɔrɔ min k'a fɔ a tununa yɔrɔ min o ye Lagos ye Lagos kaw olu ye sɛbɛn d'a kan k'a bila ka taga Abuja kaw fɛ yen u ka jamana yɛrɛ faaba la ko yaasa a ka kiirikow bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ u y'a fɔ a somaw ye ko kunnafonidila ye k'a tɔgɔ yelen don wariko la wariko min ni o tɛmɛna Nigeria magobatigi dɔ cɛ n'a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ naira miliyɔn kɛmɛ ani bi naani na a n'a kunkanfɛ ko n'a bɛ taa se dolari wari 100,000 ani kɔ ma ko min ye kunnafonidila ye sa k'a ni u ka jamana fonctionnaire ba dɔ de kɔni jɔlen don nin ko in na ko sabula k'a yelen don k'a fɔ ko a tɔgɔ bɛ o ko in de la o de y'a ka turu ni kun ye journaliste in kɔni a lɔkɔdonnen don kosɛbɛ sabula sɛgɛsɛgɛli baaraw a b'olu kɛ tilennenya ni laadiriya la nka nin waleya min talen filɛ ka don a la nin ye sa ko fo o ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛdɔn min ye jɛkulu caman ye kunnafonidilaw olu wulilen don k'u jɔ yaasa an baarakɛɲɔgɔn in a bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na Chad kalafili kɛra kunu maa 8,000,000 o de kɔni tun taara kala ta ko in kɔni gɛlɛyara cogo o cogo jamanakuntigi ye ale ye cɛbɔ ye a ka premier ministre n'o ye Success Masara ye o fana ye cɛbɔ ye ko nin ko kɔni ko a forila cogo o cogo k'a bɛna bɔ u fila ni ɲɔgɔn cɛ kalata jaabi fɔlɔ u k'a ɲininen don kunnafonidilaw ni maaw fɛ ko maa si kana i da don o la ko fo mai kalo tile 21 min ye jɛkulu ye olu ka kibaruyaw di tanansi ko maa si kana se k'o fɔ ni waati in na ko min ye Chadikaw fɛ ye furancɛla fanga tɔw k'u bɛna na u ɲɛmada ninnu ma wa ko sabula jamanakuntigi tora a ka jamanakuntigiya la ka kɛ cɛbɔ ye premier ministre bɛ premier ministre a kɛra cɛbɔ ye maa 8 wɛrɛ faral'u kan k'a kɛ maa 10 ye nka o bɛɛ la ko k'a bɛna sarada ninnu fila de ni ɲɔgɔn cɛ ko ni diɲɛmaa ma fɛn fɔ ninnu ta la ko ni tɔw ta nana se k'u kana na kuma dɛ ɲininkali to min bɛ yen nka min ye Chad yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye olu ye min faamu u taar'u kɔsɛmɛ Irisilakaw la olu k'u ka kalata lakana u ye yani a ko bɛɛ lajɛlen ka taa kun cɛ waati min sabula min ye Chad jamanakuntigi ye k'a ma kɔ turulen maaw la de parce que a fana ko Niger Américains ka sɔrɔdasi min bɛ Niger k'u kana s'u fɛ yen o mais keba aw soba aw la dugubaw la bɔrɔbaw la a t'aw ka dugu la dɔrɔn aw ko k'aw nana minnu lakana olu yɛrɛ ko k'u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ lakana Niger ko k'a talen don minɛn san Irisi la ni Sini ni Turki Mali ni Burkina ni Niger ani Laginɛ ninnu bɛɛ lajɛlen talen don i labɛn hali anw dafɛ dugu minnu kun sigilen don bɛɛ bɛ k'i labɛn a ye taa n'aw taw y'aw ka so mais bɔkan ye min ye nafolo min bɔra ninnu fɔra k'u bɛ wagati min kɛ kɛnɛma n'i y'o fana ye u ka mɔgɔw ka papiyew la i b'a faamu a ko ma nɔgɔn dɛ mais Joe Biden baara b'a bolo dɛ baara b'a bolo parce que a bɔtɔ nin ko in na a ti nɔgɔya Afrique du Sud kaw fɛ yen ko so dɔ dafirila ye ntɛnɛn kunun ko so in a na kɛ dunanjigi so belebeleba ye sabula ko a wurukutura ka jigi ka taa dafiri Cape kaw olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko min ye yen dugu maaw ye u ko ko baarakɛla minnu tun bɛ so in kɔnɔna na ko so in firiliw kan koyi ko a caman balannen don wo kɔnɔ wulikajɔ de bɛna na kɛ sa u bɛna na se ka bɔ cogo min Vladimir Putin a ko k'a b'a kale ko ka fanga mara Irisi a n'a ka hakɛw diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye bɛɛ y'a ye ani jamanadenw ka hakɛ ka Irisi sariya sunba k'o lafasa diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ Irisi ka yɛrɛma hɔrɔnya a n'a ka danbew k'olu bɛɛ lajɛlen dafa wa ko n'Ala sɔnna a ma fana k'a bɛ layidu don Irisikaw ma ko min ye kɛlɛ min filɛ senna Ukraine k'u bɛna na se sɔrɔ o la a ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen dantigɛ bi a ka kalikasiyɛn o kɛra nin y'a heure 7 ye min ye Moscou kaw olu fɛ yen Vladimir Putin a bɛna n'a ka fanga ta ko 5nan o de daminɛnen Irisilakaw kunna wa a y'a yira fana k'a fɔ ko maa si kana jɔrɔ u ni jamana o jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a kɛra farajɛla a kɛra farafinna o ko bɛɛ b'a ka nafa de nɔfɛ wa Irisi bɛ bɛɛ ka nafa makara Irisi yɛrɛ fana ka nafa bɛ min na olu fana tɛna na to o kɔ Putin a y'a yira fana k'a fɔ k'a bɛ yamaruya di u ka kɛlɛkɛminɛn min bɛ yen n'o ye armes nucléaires ye ko ka olu tɛgɛlabilali baaraw kɛ n'o o ye essais ye Ukraine masurunya la k'o kɛ kun ye sa yaasa min ye
nanzara jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni kun sigalen don u la u k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ tulonkɛ la tuguni ko sabula olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o kɛkun ye min ye Ukraine ye ani a kɔnɔmaw olu dɔw bɛ se ka kisi cogo min nka ni maaw tɛ fɛ k'a faamu k'u n'u bila u fila ni dɛbɛ la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko a ko kɔni k'a ni banni k'o man surun tuguni Faransikaw fɛ yen jabɔlaw olu ka kɛnɛba min bɛ sigi n'a bɛ fɔ a ma ko festival de Cannes ko baarakɛlaw bɛ grève la festival dun dayɛlɛ waati sera dɛ kalo kura nin kalo yɛrɛ de don mai kalo de don u y'a yira k'a fɔ a y'olu fana baarakɛlaw ka kuma lamɛn han k'olu ka grève kɛkun tɛ ko ka festival tiɲɛ ye olu ka grève kɛkun tɛ ko ka mɔgɔw bali ka na cinéma na ko nka ko n'u m'u kɔlɔsi k'a bɛ sɔn ka degun don u kun aw ma kɛkun de ye mun ye u ko k'u ka musaka min bɛ yen salon ni salon na sini ɲinan ko mun bɛ ka fɔ olu ye olu mun ye baarakɛlaw ye n'u jɔyɔrɔ ka bon nin kɛnɛ in kan ye ko a y'aw mada ko jamana ko degun b'a kan nin waati in na ko ni nin ɲinan ta banna ni o kɛra ka ban k'u ka wari bɛ sara olu kɔni ko k'u tɛna na t'u jɔ k'a fɔ ko maa tɛna n'i ka ja ye u tɛna maa bali ka don sinimaso kɔnɔna na nka olu jɔyɔrɔ ye min ye olu tɛna na o kɔni baara fana kɛ n'u ka wari o ma da u tɛgɛ baarakɛla ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko sinimaw u labɛnnen don cogo min na u kan ka bɔ cogo min na ko o bɛ kɛ ko nka ko olu ka laɲini tɛ a ko a ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ baara yɛrɛ kan ka daminɛ dɔgɔkun nata in kɔnɔna na sabula diɲɛ seleke naani jabɔla ɲɛnama bɛ taa ye Sulemani Sise a y'a ka carrosse d'or sɔrɔ yen ne salon carrosse d'or in ale bɛ di maa minnu sera ka baara kɛ jako ale ta sira fɛ an bɛ wulada in na taa o jɔ yan ala sɔnna a ma sini an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw la sori Kɛmɛso k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye Kurube Jara ye k'ale fana fo maa sɔgɔlen don an na wulada in na k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Keba Jalo ale tun bɛ yan min ye Amara Nun Keyita ye ale fana tun bɛ yan ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen dantigɛ aw ye k'a bila bɔlɔlɔ kan a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma aw bɛ yen bi dɛ aw bɛ yen sini de Dortmund o fana aw ka ekipu ye Faransi bɛ tɛgɛrɛ fɔba min na o ye mun de ye PSG ayiwa donc nɛgɛ kanɲɛ 19 PSG ani Dortmund a bɛ kɛ Faransikaw fɛ demi-finale retour don sini min ye Real de Madrid ye Santiago Bernabeu tɔgɔla ballontan kɛnɛ kan ale bɛ Bayern Dominique ani Harry Kane bisimila Bellingham bɛ jouer kɔni Vinicius bɛ jouer kɔni Rodriguez bɛ jouer kɔni Modric bɛ jouer kɔni a ye ala ka sini jira an na